Ngo ko ambe barka da Allah ya bi ka damne ni mi kanga anteriu dunaw minin be bo Turkiye kufo bi ambe waso nanga armée parce que drone min bambolo o te Afrique jamana shibolo bi be ba fo ko lakana de malika priorité bi minum be lakana ke oye anga forces armées de sécurité ambe réunion la bi ambe kuma la mais dobe ku nidi pour que malika kishi kufo ka Turquie na ka gouvernement fo parce que anga jamana lakana ode anga priorité ode président ka transition priorité anana ambe kuma wo kuma min foya Philippe Seka Douala mais en réalité ambe kuma président de transition togola kuma nyuma de fora kanga fo awi donc kanga partenaire fo minimum bo Turquie utilala ka mundeke ou ka centre ni ka di gouvernement la ko anga l'école dombe minimum be examen ke rive gauche là ou BBC kanaya ou yodi c'est pas parce que centre tambolo obe ta machine de ku akli be jeunesse là jamana oye bini sini bi oye la kana nga priorité sini anga jeunesse donc o bayira continuement de donc il faut ola autogola président de la transition du gouvernement togola katla ka barkada anga forces armées de sécurité ngo nambe ambi c'est parce que dobe ka nidi ankanga waso nanga sodation ngo uye danaya segi ulu yerema o dana ni confiance uya segi malioma en fier lendo bi jamana minka waso na lere abese fen bela mais ni confiance perdu est là et c'est ka foike mali jugu kumbo de feo kanga soda su burja u togo tien après malion be tige ou ka l'armée là ananga forces armées de sécurité après ou bena u jo ka fo kul de ban la kana ala barkala bi ala yake anga armée de banga horeya nanga dambe sigama bi ku fo ola ntala ka fo l'école Karamakouye surveillant folo ko malion be kulaje plus de gendarmerie bi plus de ba koloshi choueni kana do examen là parce que malien mena ou nyenana ko ja examen be se ka ke concours be ke choueni ni yurgu tala ango kambe mali kuradla en votera kunu ota bande fo jeunesse fana ka mali kura sirata abata chogodi ka kalanke ka examen ke kanye pour que école de minimum be fendo ou kateme parce que au lieu de bena mali tanye sini katla ka l'école Karamako syndicat l'école de encadrement coup befo parce que au lieu de be ko laba ka amo kadi anga ni mogo meta examen la ba soro ikalanao au lieu de be organiser coup befo la ka ministre na ka collaborateur befo unko dogoku président de la transition ani gouvernement ben ningali café école be chogodi geleya jumen de be école la unko abe ya fama au kan famu gouvernement inafo fa adem ka cha mais priorité be dodola min bananendo o kafura folo ton numbe se ka foko anyetu la menye bubela bi sécurité de anga priorité donc ukaya fama ko do beseka ko ate dafa c'est pas parce que le gouvernement t'a fait mais peuple fana ka discipline ode école de l'école Karamako beka fam ko geleya be gouvernement ga anga fendo ko to nyogontala na make jamana sekatanye na mato na ya sama betige ode kadi mali jugu ala kan kishola katlaka anga démissionnu ka fuye ko bebe kulaji ka fo aw be aw ni chaw ni baraji u ka examen ke u ka ke kanye be ka fo dien kono ko Mali examen kera 2023 examen min kera Mali la onyo gonere ma delika ke ou bien examen nyumande do o de kuma bom minum fora ntafo ni ya be fo ko makanga fo mais muso ni fana u kacha examen la 37 141 candidats
Atlantier garçon 19 400 Atlantier fana muso do o b'a yira k'a fɔ gouvernement ni ministre hakili bɛ musow la musow kan ka yanga ka taa parce que musow ye an baw ye an musow ye an denmuso ye ni muso bɛ yiriwa jamana min na o jamana bɛ taa ɲɛ an bɛ ko bɛɛ kɛ pour que an ka jamana ka se ka yiriwa hakɛ dɔ b'a la sali ala Mahamadu